Renouveau télé la jabagao anga folibe awye malikono ani malikoka kanumura fe on fe sorolino auna ni oratina ambe befo ka bela jeli wale ni mandon ka fo awma ko ni kuna foni dugu jeli Renouveau soromada kuna foni ni yake ne sigito lae ka bela jeli fo ka be wale ni mandon ka fo awma ko ni che awadana la Renouveau télé ale sukantili la tumamina nege kanya ulovla temenani sangata ani kononton studio bamidaw konnala aw ni sonja lembe aw bisimla bi juma do ina décembre kalo kile bisaba ani kele soliga wuli ke bagaw anga folibe aw kilingili nay mamunu be noko oluye o ka chakero la soroka ba nu sorolino awna anga folibe aw bela jilenye munu fenebe aw la je sokono la dongodo folini wala ni mandon o aw bela jilen tay lambe baga jamakulu antenyina awko radio Renouveau la me bagaw aw ni nyontuma ambe an kanu baga kilingili na bela jilin fo ko bela jilin ki bisimla bi juma Renouveau matin ale kenekan ola bi juma e bi la horomadonye amana sigi juma donyo fe Renouveau matin kan ame foloka duwo ke en faso yenu oye maliye ala hanani basiki mali konnala mali de magobe lafiya muna ame ala wele ala ka oduguje malien kilingile na bela jilin benni kasira lakanda ola bi koni san bafla ani mugan kele Renouveau matin laban obeke abi obeke bi ola aw kilingile na shitena na fo aw jigi ko bi jemukan ali konnala anwa dibila barake bro uye laban bela jelen sigi sinkan kuma su kona no ama flabeya amaduel konare kafarani kan omina baraw nundu yani ani isa kabasidi be aleka nyogola soro amadu ne ala kan ajuma uchaya amina ya rabbi chogodi c'est ka fo ni 2021 ta juma labanye oui ala ale ka masaya konnala o juma wore mi no saraka ira an kenema na obina ke sa 2020 ale e konnala o ni ngoni e kado nga fo 2021 ta labanye o munu damne kunu ni ala sona bi an nge qur'ane sebe ko woluma koloma yoro do be moru ni qur'ane tiguti mun gambela o an ngoni woluma bi amesonga andama ola ka o kesedi momo wasa 2022 nga damne ni here ka funje herela ni ala sonama abeke o chogola maje fenfe ansoro 21 konnala andali mala ka fo ala ere ka jen konnala 22 kono amena o vid bela jelin komble maliden kilingina na bela jelimi lafia igo 2021 juma laban o yebiye awo 2021 Renouveau matin o laban fana yebiye sigato ni ka do ani wati fon fenge 21 kono na manye fo mo ye ka fo biye ni ndoma sinaye ni kalo shina sa 2021 o baraw bisonga kunje bini ala mabashike o 2021 kono anyi zera ka fitini minke uye o ni ala sona wulika jo kuraw na sigise nga ka ben 2022 nga ala ka 2022 na balike promotion sanye ampananga nomination baw soro biro baw ka dama sa mado fananga sulika wuluke ka fo ampanako ka soro amfana seyele ni échelle labana Amina alaka odwa ukele bela jelemine ola bijuma décembre kalo kile bisaba ani kile Renouveau matin onka la selu bina bolimununka olu fle sigi ka fomin tumesi na enferno malikon nala ni obe talike assise nationale pour la refondation na alikoni bara kunchera kunu ola kuna funi jonjon jumele soro la ninkenen kan ani isa kababe nyola soro alebena kana nyofolike anye oka assise bara kunchera kuna funi amununka alebena adadula kasika nyofolike bela jeli kasika family nyuma soro ofene kofe oni expert ngolo jarabe na nyola soro fem kon metalike assise nationale bara oka abara ko kunchera kunu ni oya soro la nimsi wasa sorola akola golo jara alebe nyininga okola akasika nyofolike kanu baga kilingina bela jilinga sika family ni mansoro onwa do bara nyoko welele we Mahamadou te Koulibaly kabo kita alebe na nyofolike anye ma bamba chuye bingani wale minta ka kita sekere kunu okna funio aliko mena adadola bela jilinga sika family ni mansoro sori Ibrahim Diallo taninga sikin kiwario ulukonala ani alebe na nyokola soro sori be sira kanaula kabambi juma doena 31 doena abejate minula soni ani abena nyogola soro so madaina kenya kuna funi hawa danyugo alika wulika jokono ofene bena lasi au mabije mukan konna la kafara Alexi Kalambiri alika yeta kan ni bela jeleme lasi au ma bi so madaina kuna funi gafi munu bara bijuma olu nyefra folo
fɔlɔ laseliw o don fɛnɛ bɛ kɛ jɛmukan in kɔnɔna na bi ka fara anw ka don fɔli duman o kan Amadu Eli Konare ale bɛ yan don kibaru o kama sɔɔni aw bɛ na ɲɔgɔn lasɔrɔ an bɛ baaraw dayɛlɛ sisan ni wagati boloda cogo ye. Wagati ni ali bolo da cogo ye an ka marabolo kɔnɔna la sankolo o bɛna jɛya dɔɔni nɔgɔ fitinin bɛ tigɛ kabala Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fo nɛnɛ fiɲɛ bɛna ci an ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fiɲɛ min ni a fanga kɔni tɛna na bonya kosɛbɛ Mali kɔrɔnfɛ marabolo ka fara camancɛ marabolo kan bi tilega in na olu ka yɔrɔ janfilɛli ko gɛlɛya dɔɔni mina don a la ka sababuya kɛ gɔngɔn bulon ye o la tilega in na tile bɔta hakɛyaw olu cogoyaw ye nin ye Kayikaw olu ta bɛ kɛ digiri 37 ye Kulikoro olu ta bi jɔ 34 na Sikaso olu ta bi jɔ digiri 32 la Segukaw olu ta bɛ yɛlɛn ka taa 34 na Mopti olu ta bɛ kɛ digiri 33 ye Tombouctou olu ta bi jɔ 31 na ka fara Gao kan Kidalikaw olu ta bɛ jigin na digiri 28 na Menaka olu ta bɛ kɛ digiri 30 ye Taouleni olu ta bi jɔ 28 na Buguni marabolo kɔnɔna la ka fara Kucala kan bi tilega in na olu ka tile bɔta hakɛya bɛ kɛ digiri 33 ye Kitakaw olu ta bi jɔ 34 na Nyoro olu ta bɛ kɛ 32 ye ani Nara Douanzankaw olu ta bɛ kɛ digiri 33 ye Sankaw olu ta bi jɔ 34 na Banyangara bi tilega in na olu ka tile bɔta hakɛya o bɛ kɛ digiri 33 ye Joila olu ta bi jɔ digiri 32 la Bamako district kɔnɔna la sankolo ale bɛ na jɛya fo nɛnɛ fiɲɛ bɛ na ci min fanga kɔni o bɛ se ka bonya wagati ani wagati yɔrɔ jan filɛli ko na sira tigɛ fɛ ko gɛlɛya dɔɔni dɔrɔn bɛ na don a la yɔrɔ jan filɛli ma daminɛ kilomɛtiri 6 ka taa 9 bɔɲɔgɔnko la tilega in na tile bɔta hakɛya o bɛ kɛ digiri 34 ye Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kanɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 52 ye tile bɛ na bi nɛgɛ kanɲɛ 18 ni ale tɛmɛna ni sanga 6 ye ni wagati boloda cogo ye bi ka di aw ma a di kun ye aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka se ka aw ta fɛnw dɔn bi jumadonya in na ko Ala ka juma tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ba Ala ka hɛrɛ kɛ maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye don kibaru ale dayɛlɛ wagati sera tuma min na nɛgɛ kanɲɛ 7 tɛmɛna ni sanga 26 ye n bɛ kɛnɛ to Amadu bolo. Kunnafoni ale bɛ mɔgɔ fa ale ma dumuni kɛ Amadu a dun bɛ cogo di an tɛ cogo la sisan dani nɔ bi ye juma ye an bɛ dugawu mun kɛ o ye Ala k'an kisi payi ma Ala y'an kisi payi fɛn o fɛn ma san 2021 na 2022 Ala k'an kisi o payi kelen ma amin min ye fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ na ni nafa sɔrɔ sira ye ka na ni kunkɔrɔta sira ka na ni yiriwa sira ye amina minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛ sababu ye ka an kɔ an kamana k'an si an ɲɛna ka dugawu kɛ Ala k'u bɛɛ lajɛlen duga ka bɔ yen 2022 nata in kɔnɔna la olu bɛɛ dugawu minɛlen kɔfɛ hɛrɛ kɔrɔ ni tile bɛ ban ni kɛɲɛ ka Ala ka fila lase ne ma ka tilankɛ lase e ma n'o do i ka dugawu a ka ɲi awɔ n'i bɛna duwawu kɛ ni fankeleman de don Amadu ne kan i ka duwawu la ça veut dire que e bɛ ka duwawu minnu kɛ a ma si kɔnɔ ni duwawu bɛ ka kɛ amin dɔrɔn de bɛ bɔ i da kana foyi bila ayi n'a ma taa ne jimi sira fɛ ne tɛ se fo an ka don ko kura ka wuli kuraw daminɛ walasa duwawu ka taa n'o tɛ ne tɛ se dakuru ɲɛ kelen na fɔ an bɛna don san kura min kɔnɔna na Ala k'a kɛ hɛrɛ san ye an bɛɛ lajɛlen ma o de ye kuma ye Ala ka ne ta fanga bonya kosɛbɛ tabarikala aw ni sɔgɔma aw minnu bɛ yen ni aw ye Mali den cɛman ani musoman denmisɛn ani maabakɔrɔ a ye aw bisimila an ka bi jumadonya in na ha ka ja san 2021 renouveau matin laban o ye bi ye ni Ala ma baasi kɛ an bɛ don 2021 kɔnɔ 2022 kɔnɔ n k'a fɔ ten an bɛ dugawu kɛ Ala k'o kɛ sini kɛnɛya ye an kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma maa minnu bɛ yen ni Ala ye jamana mara kalifa o la bi tile kɔnɔ Ala ka u fana kisi k'u ta kan sabula u bɛ baara min na a kunkan ko ka ca kosɛbɛ aw minnu ye jamanadenw ye ka duwawu yɛrɛ fana kɛ Ala ka se ka hɛrɛ bɔda maa dɔw bɛ olu tɛ foyi ɲini u ka baara ni dɔ sɔrɔ yɛlɛ ni kalo la u bɛ dɔɔnin sɔrɔ k'u ka denbayaw ni lahinɛ Ala ka olu ta nɔgɔya u ye dɔw fana bɛ yen olu bɛ jɔyɔrɔ min na olu bɛ sanfɛla nɔfɛ n'o ye promotion ye i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ duwawu kɛ ŋaniya ɲumanya na nka minnu bɛ yen n'olu ci bɛnnen don maaw senkɔrɔcɛli ni kojugukɛw ni baarajugu walima maa bila ɲɔgɔn na waasa ka ɲɛmaw senkɔrɔma cɛ walima baara yɔrɔ la maa mun b'u ni sancɛ ni jɔyɔrɔ b'u bolo k'olu senkɔrɔma cɛ an bɛ duwawu kɛ fana Ala ka hakili ɲuman ni bɛɛ ma maa kana pressé n'i ta don sera a bɛ kɛ a bɛ baga i yɛrɛ sigilen ma kuma ni Ala y'a latigɛ i bɛ to fɛn o fɛn dun
jena bola ni ma o to indu ika nyanamaya ate kunche oye ala reka sebaya konai o kama bara yoro la ali garsege bena agent simple ya walima halika ke beduguma maye ika bara ke bunyani ladriya kono ni ala ko domi ki bi takata ke a bara yoro nyema bayre ibi ko ye ma shi sete ola anga ko lajeni hakiliye nyema ya ma kalfa an fana muma ango fana lajeni hakiliye jamana nyema ya ni kalfara mi fana mo kala je ni hakiliye ambe au bismillah bi donc baru bakuru baw bina talike assise national baraw kunjera kunu gafe laba kun folo munu bora transition ko doka faraka la nyini na jamana de munu sendona ala ka damene kalo woro foka tabla sanduru boyangola uyuka la nyini ye nga prepare la tege madi ka fo tegu angane haken fara aka amena ma kan sokoma daina assise kunjele ko jenselege nani ka sabaraka gwale ango ko kalakata wati fole unanga bi laidu kun tarawu ya chogo minani oye ka foko ni sigi ka fo ni kunchera ko malidew nyere bina be fedo kanga soroka kalata wati kerengre ni kura ubo bi sokoma dai na ni jatew ma bo chogo la mali delegation belebele do bina ta fo akara gana jamana kan seda o ma nyema ka se kata dandige kewye dandige muna mawjigi aba kan ka fo kalata wati ani hakilina woro na di uma bi o delegation nyema baye ministre Abdoulaye Diop katasi assise labeni jekulu ere ma nyema zeni mulai maka fara ma chama wura ka mima bo ko fana na wati na tawla ire nu fo bo lase aw ma nya fo ko kunu bingali faga boya na mali yoro chama na army malien no yanga wulu masiri tabaw yu fana nyu jini yoro fin kosebe men yere la sababa soro la sabula kele kofe sufe ani ka mugu jugu fili panguru yere fe mali yere chwala panguru dugu jele ka do fele tara bo ka jatimna ke akungo kono su joli burna o jabu sorola anga finitigla ka nyemo yere ministre ya amina kuma ofana ka biso ma daina ninga kunje ni 31 décembre mana surunya bela jele ko ni migiri furu bi ke konyo bi ke yanfe jama ka cha mumina naye yala furu nun do ko ke chugo be chugo di nyinanda babu dara chugo di amina kuma ni fana ka ni ble anchoko le ye bi sisa amina nunu wala tejeya minye militi wolo vla kono ka au kibaro ya mali corona atlebe bane ke ka sabula nyoka chabugula bi 30 shenyini ani afriti so wanyini baraw be sina akote chia bi mauma e balambla anye émission présenté ba musomando walma apendo mauma e balambla okonye bi anteme do bi nyoni ki black refe ka teme ayo bismillah. Sanga bisaba ni kelen soro negen wulun fla ha honorable Mamadou Jarasuba ale ka demaya kono ni wati kele be general Moussa Traoré gouverneur no ye gawye okuma minye gawye bagamara duguye ale koni jole ndoni anga 30 sheko ye bi anga folibe ayeka ni sogoma ayo bismillah anya fo mali konna na kibore o franka bo asizi bara kunchera kunungo menye ka do hakilina mba munun tarala obetalike malidew ma fe la nyini munun ka ke munun se no na baraw la ni munun yere be no lu ngani ya nyumanye no yu be ka hakilina odi ka damne dukuma no ye kafo ye kase cercle ni ka do anga region ma afoka na se Bamako yere ma yera ka fo jatemine munun kera la nyini munun gara jamana dew fe ka bi so bajula ka o tente kana foka se jamana fama ma ya bela jele faranwa ni ya me synthèse o ye ka tente ni tamenyem senye ka laje maw jamana dew me mu fe jamana mara chogo yere la bakun munu ye jamana jose onye ni oye babu tani sabami tume asizi kene ka no be talike jamana yere tabulo fama bela kalanko kene ya ko lokol minye ka do nga fo kiriko kase kuna foni diu bara ufengo fembe ya tachugo chike kwa na to bela jerelema o ani ka do nga fo o hakilina munu be ni maw ye la nyini ke ola wo de tente jamana dew fe kata la nyini ba chama bo kono munu ko ni mina ke gafe ye ko de marali bara o bla 5 ans minye ko yere sama somali chama tume ma do fe transition yere do farali la kunomo yere min kan prepare la tege masega dio kanga jamana do yen min fo ye ko ka damine ka do nga fo kalo duru woro fo kata se minye ka do sanduru nyogonama ko yolu ka la nyini o ka ta okonna na o ka jatimine ke wati krangrene mi misega faraka wasa franjoro faka manyemo bisega bara kundo ni chama nyanabo okonna la minye sedia wa ni jense de nani sabaraka to mi manko ayira ka fo bi
laidu kun taru ye jamana kuntigi ni ajew fe cogoya min na n'o ye ko sigi ka fɔ bana kuncɛ kaba ko ana waati fu ye ani an bɛ fɛ an ka jamana ka taa taabolo min kan o ci baaraw bɛɛ lajɛrɛlen duguta milan sogolola sɔrɔ ka o di o sigi Abdoulaye Diop ale kun ale ɲumɛ o doni kɔrɔ bi ka fara Zeni Mula ye ani maa wɛrɛw kan olu bɛna taa Ghana Fabala Accra ka se ka t'o di CEDEAO ma ɲɛmaa ma an na sigi jaabi min bɔ ko fana na ni ka o lajɛ hali bi n'a ka bi CEDEAO ma kɔni sigilen don min kan o kun ye k'a fɔ ko kalataw ka to u nɔ la février kalo san 2022 la nka nin bɛna kɛ sababu ye jamanadenw ye malidenw bɛ min fɛ o fana ka taa fɔ u ye a ɲininen don maa caman yɛrɛ fana ka laɲini na CEDEAO ka se ka anw ka jamanadenw ka hakilinaw olu bato o ko o kɔnɔna la an bɛ taa joona lakanako la an y'a fɔ ten tɔ min bɛ tali kɛ kunungo su fɛ mugu ka gwana Mali fan caman fɛ togoda fara duguba kɔnɔna kan sabula Bamanju ye hiri kɛ yɔrɔ caman kan hali ni y'a sɔrɔ u ka laɲini ma mafa yɔrɔ bɛɛ la sabula u y'a ye k'a fɔ cɛdenw kɔni labɛnnen don u ɲɛ kan ka taa mugu ci parara moto la ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye u y'o kɔni kɛ Sorubugukaw fɛ o kelen fana taara kɛ kita postu la o taatɔ an tun y'a kuma da sa ma selen kita u ye taa dɔ ye moto olu kɔni na n'o ye finitigilakaw ka yɔrɔw ye kunungo kita taa ninnu ka fara Sorubugu kan o baaraw kɛra cogo di dakurunya kelen na an ka kibaruya ɲini Adam Tangara ale b'olu ɲɛfɔ an ye an k'o ma filɛ Seere jɔnjɔn ka fɔ la maa lakodɔnbali dɔw ni maramafɛn kun b'u bolo olu de ye ni bingani wale in kɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 waati o min kun be ozofɛrɛ mɔgɔw kun kan ani maa 2 ni bɔnɛna la dɔw fɛnɛ ka fɔ la tuguni maa fɔlɔ min tora la o ye muso lasiribatɔ dɔ ye o min kun nana bɔ a balimamuso la ni o be feere kɛ ozofɛrɛ mɔgɔw ka yɔrɔ la a filala ye mobili bolila dɔ ye chauffeur bingani waati la ozofɛrɛ maa 3 olu sera k'u yɛrɛ tila anu ye wele bila tɔw ma kati brigade gendarmerie mɔgɔw olu nana dɛmɛ dɔw la forsati équipe dɔ olu kun munumunu la kɔrɔlen o waati kelen la negela kilomètre 30 bingani kɛra yɔrɔ min na hali ni o y'a sɔrɔ u dɛmɛbaaw sera ka na joona joona ni binganikɛla ninnu kɔni sera ka boli forsati mɔgɔw nalen kɔfɛ yɔrɔ ma dara dɔɔni dugudenw olu sɔrɔla ka bɔ u ka dogoyɔrɔw la ni ataki min kɛlen filɛ ni kokura kati negela ani kita cɛ o b'a yira k'a fɔ banbagaciw be bawule forêt classée kɔnɔna la o de la a ka kan fɛrɛkɔ sigi sen kan ka sɛgɛsɛgɛli bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka nunu jolo kari kunnafoni labanw b'a yirala k'a fɔ ni maa lakodɔnbali nunu ni manamafɛn kun b'u bolo a yirala k'a fɔ fɛnɛ k'u be kita postu yɔrɔ la u tɛmɛtɔ u ye mugujugu ci ka taa Tabarikala min ye Gabriel ale de ɲɛfɔliw kɛ an ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ Bamanji kelen minnu ye i k'a dɔn a Sorubugu o kɔni ozofɔrɛw jabala mugu ci ye ni ka maa bunau ni la ka taa ni u yɛrɛ ye u y'u kunda kita kan o siraba kelen fɛ mun na u sera kita donda la finitigilaka minnu fana bɛ olu jabala u ye mugu wuli yen fa bɛɛ lajɛrɛlen fɛ nka a ma kɛ ni cɛkisɛ an k'an jɔ k'an ɲɛ guwan ɲɔgɔn ɲɛ a kɛra olu bɛ moto la u tɛmɛtɔ ye mugu wuli fa bɛɛ lajɛrɛlen fɛ finitigilaw jabala mun bɛ yen n'u ka bolimafɛnw ni moto ka tasuma don olu la u seli yɔrɔ min na n'o ye misiri mangani labɛnnen finitigilakaw k'u to baara la ka to ka seli u ye tasuma don u ye guwa n'o dɛbɛw fana na ni ka taa ni u yɛrɛ u ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ nɛgɛla kɔfɛ marabolo kungoda min bɛ yen jatew y'a jira k'a fɔ ka kɛ ni tun ni kɛnɛ in fiyɛfiyɛ bonyali ye jateminɛ kan ka kɛ k'a yɔrɔ sɛbɛkɔrɔ larawe nka forsati n'o ye finiti kɛlɛkɛla kana jɛkulu minnu farala ɲɔgɔn kan n'u bilalen don kati brigade ka bolo kan waati na olu kɔni senna ka teli kosɛbɛ laraweli la nɛgɛla ni a kɔfɛ marabolo na o min bɛ ka jigisigiba kɛ yenkaw fɛ katikaw ka sebe n'a ka cɛdenw min ye gendarmerie ɲɛmaw ka wuli ka jɔ kɔnɔ olu b'o o baaraw u la diripa n'o ye an ka finitigilakaw ka k'a dɔ kunnafoni lase soba ye olu fana ye bataki kɛ bataki min bɛ n'a tigɛnɔ bilara Mali yɛrɛ ka finitigilakaw ka ɲɛmaaba n'o ye chef d'état major général des armées kuma mun kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ kibaruya minnu bɛ yen ni a dira maliden bɛɛ fɛ k'a fɔ Nara mara kɔnɔna la arabadon ka dugu jɛ alamisa la ko bingali minnu kɛra n'o ye tiɲɔgɔnna min tɛmɛna finitigilakaw ale ni k'a dɔn k'a fɔ maa danna jugu wale tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ Nara dugu bɛ yen n'u k'a ma ko gire a kɛra yen nɔ ko nka maa minnu bɛ yen n'o ye jugu ye u ye mugu foro de don dugu jukɔrɔ an ka cɛdenw ɲɛ o mana ci tuma min na o mankanba ni o balaw kɔnɔna la u bɛ wuli ka mugu ci u ɲɛ tugulen fa bɛɛ lajɛrɛlen fɛ nka ko an ka finitigilakaw sera k'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ minnu na Mali yɛrɛ ye pankuru minnu san olu pankuru ladɔnmɔriyara olu ka wuli ka laraweli fana kɛ sanfɛ kosɛbɛ ka fara an ka duguma cɛdenw kan kibaruya kunfɔlɔw tun y'a jira ko Mali finitigilaka maa 4
olu bunana uni lanka kunu tile kɔnɔna la jatew y'a jira k'a fɔ maa ntanyalen Mali finitigilakaw fan fɛ o kɛra maa 8 ye maa 7 olu jogina an ka Mali mobili 2 olu kɔni sɛbɛkɔrɔ tiɲɛna a ko kɔnɔ min ye danna jugu ninnu ye k'a sabu kɛ mugu jugu filila sufɛ ka kɛ para tun bɛ ɲɔgɔn na sufɛ dugu jɛlen u taara laraweli kɛ Bamanji maa 31 olu su kɔni yera i k'a dɔn kɛlɛ gɔngɔn kɔnɔ i k'a dɔn i ko fɛlɛ de ka tila k'u ka maramafɛn mugu jugu dɔw boli kɔni u ma se ni u ye u taara k'olu to sabula maa jugunen fana ciyara u cɛma o kɔni kɔfɛ pankuru tora munumunu na hali bi ka yɔrɔ in kɔni sɛbɛkɔrɔ larawe hakilina jiginna kabi Mali ka pankuru kura ninnu bɔra kana min ye k'a fɔ ko bin kɛra an ka cɛdenw kan ko renfort mana o kuma sumayalen don kosɛbɛ ma a bɛ se k'a fɔ an famana k'o mɛn a bɛ waati jan o kuma pankuru ninnu nalen bɛ wuli ka jɔ la wa ni a fɔra ko tiɲɛnikɛlaw nana yɔrɔ yɔrɔ ni kibaruya sera yɔrɔ bɛɛ lajɛlen pankuru bɛ wuli i k'a dɔn fana ye lakana ni jigisigiba ye min yɛrɛ bɛ ka cɛdenw yɛrɛ tɔ fari foni kɛnɛw kana na i n'a fɔ an ye kibaruya minnu sɔrɔ kɛlɛ danga ma olu yɛrɛ fɛ ka kɛ ni bingani walew ye min ye sinafoma n'o ye lapsa jɛkulu minnu bɛ i k'a dɔn awa jini kungo lakanabaw fɛ olu ye bataki minnu na kɛwale minnu bɛ yen ni a kɛra ka ɲɛsi ozo fɔrɛw jabala ma sorubugukaw fɛ u y'a kɔ ni k'a sɛbɛkɔrɔ kɔn k'a yira k'a fɔ i k'a dɔn ni maale cigilama minnu bɛ nin wale cɛjugu la a kun ye ka bisi baza don jamana kɔnɔ min bɛ ni u tɛna jɛni a ye cogo si la ka wele bila k'a fɔ maa minnu ta yan na u bɛ i k'a dɔn duwawu do kɛ ka ɲɛsin olu somaw ma ani minnu yɛrɛ banala nɔgɔya da bɛ se ka kɛ olu ye cogo min na syndicat national des forestiers du Mali ni olu ka bataki ye u ye mun bɔ o kɛwale ninnu olu kɔfɛ lana an y'a fɔ ten min bɛ tali kɛ furuko kuma ale bɛna ci an ka bi don kibaru kɔnɔna la saga kɛra 41 ye an bɛ baara kunfɔlɔw sonsoro ya 31 ɲɛkɔrɔ furukow bɛ kɛ cogo min na kibaruya ta ko filanan na an na kuma olu kan kosɛbɛ gendarmerie direction maaw b'a la k'a lajɛ an b'u fo ko ala ka seli ɲuman tɛmɛ an ni u bɛɛ ye finitigilaka bɛɛ ten o cogo la garde nationale maa ɲɛmaa n'a ka cɛdenw fana bɛ o cogo kelen na fo ka taa se an ka gouverneur minnu bɛ yen n'u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ n'u tɛ baara gɔnlen na u b'an filɛ u ka bureau kɔnɔ o dɔ ye Kulukorokaw ka gouverneur colonel Lamine Kapori Sanogo ka taa se san colonel Ousmane Sangare ani min ye Gawokaw général Musa Traoré ale fana ma jɛmukan in ka d'a ye ka se Narakaw ka gouverneur colonel Amara Dumbuya colonel Sulemani Danbele ne yɛrɛ sinakɛ don a fana n'a ka cɛdenw b'a lajɛ DIRPA ani intendance kɔnɔna la ko colonel Sadio Camara ministre de la défense ko ani ce ko a bɛ baara minnu na Kati kɔnɔ ani a jɔɲɔgɔn surasiw ko Katikaw ɲɛ b'a la kibaruya kunfɔlɔw bɛ sonsoro yan Fanta Sumata an bɛ taa ɲɛfɛ an bɛ taga ɲɛfɛ don kibaru ta ko fɔlɔ o tun ye nin ye laseli minnu kɛra a kɔnɔna la faamuyaliko ɲuman bɛɛ lajɛlen ko sɔrɔ kunnafoni olu ta fan na sisan an bɛ taga sira kanaw la bi sɔgɔmada in na tani ka segin bɛ cogo di Bamako siraw sanfɛla la Sori Ibrahim Diallo ni labɛnw sabatira an kunnafoniya bi sɔgɔmada in na circulation bɛ cogo di